sɔrɔsi ni min ka kan o jamana lakanani ye a bɛɛ taa o dun b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn o baara in na wajibati k'a dɔn kɔsɔn in na Bamanju u ka suɲɛni wale ani bingani wale i y'a dɔn u delilen don la nka n'a jara a nase fila terroristes sandare yɔrɔsɔ ani ɲɔnɔ wajibati k'a dɔn y'a ɲini sɔrɔsiw ka dagayɔrɔ min bɛ yen k'u nata suro olu kan wajibati i k'a dɔn kunun ko armée tɛ ko ye an bɛ bi armée de la sɛbɛnnikɛla ko wajibati k'a dɔn faali yɛrɛ de tɛ ninnu ban wa wajibati nka min kɔni ye digi ye o kɛr'u la kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajibati an ka jamana i k'a dɔn Bamanju firilen don an kan i kana segin a la wajibati k'a dɔn u ye nin kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ye san caman kɛ nin cogo in na a laban nana nɔgɔya Mali ta fana bɛ nɔgɔya a ko Bamanjɛ wale sɔrɔsiw sɔminen don u bɛ daga yɔrɔ o yɔrɔ wajibati k'a dɔn sɔrɔsiw tɛ sɔn a bilen sabula u b'a dɔn k'a fɔ nin binganikɛla ninnu i k'a dɔn su t'a la tile t'a la u bɛ sɔn ka na bingani wale boloda wajibati k'a dɔn o sɔn min kɔni b'an ka sɔrɔsiw fɛ o de la pɔsu min n'a bɛ sandare ɲɔrɔ du Sahel mara la u y'a ɲini k'a fɔ u bɛ taa yen ngoloba u y'a sɔrɔ cɛdenw labɛnnen don k'u kɔnɔ wajibati n'u ko law sɔrɔsiw b'a fɔ law n'u ko duyi sɔrɔsiw b'a ko du wajibati i k'a dɔn n'i y'a mɛn aso wajibati o de y'an girinna ka girin nka o sina ka cɛmu ka dafiri wajibati k'a dɔn tɔ yɛrɛ ɲini boli in kɔnɔ sɔrɔsiw y'u nɔbɔ sa k'u gɛn u bɛ to k'u kelen kelen dɔtɔ n'u kura min na tunni na walima i k'a dɔn a bɔ jifolo dɔ kɔnɔ wajibati k'a dɔn u b'o tɔbɔkɔrɔ daji o boli fana senfɛ u ye maa mugan fana minɛ moto ka k'olu bɛɛ lajɛlen fana daji sɛbɛnnikɛla ko u nacogo de ye moto in wajibati k'a dɔn sandare o kɛlɛ ma taa yɔrɔ jango ye sabula u bɛ mankan ni fɛn na jɛma an ka sɔrɔsikulu min ye renfort ye olu fana nana ka taa ninnu kun bɛ tu kɔnɔ wajibati cɛ min kɔni tora ye a se ka fɔ ka se a dan na sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn minɛn minnu b'u bolo ka minɛn in bɛɛ minɛ ni k'a daji a ko min y'an ka sɔrɔsiw ka mobili fila u y'o nanamasumalen joli to ka tasuma bila o la sandare o jenina nka sɔrɔsiw y'a jira maa kelen tɛ sɔrɔsi la min ni tora nin na maa tɛ sandare min ni tora a la wajibati k'a don k'i bɔ yen a ko duwakunjan tɛmɛnen sɔrɔsiw kun bɛ wuli ka jɔ dɔ fana na dugu min n'u k'a ma ko waratama ale bɛ Yorosɔn mara la wajibati k'a dɔn sɔrɔsiw kɔni tora munumunu salu la ka taa bɔ jɛkulu janfandiw kan o bugulen bɛ tu dɔ kɔnɔ jaaja yen y'u dagayɔrɔ ye wajibati yankadi ye n'u ko law wajibati k'a dɔn minnu bolila ka bɔ dingɛ kɔnɔ u y'olu sɛkili tɔtɔ minnu ma bɔyɔrɔ sɔrɔ u kɛra olu kaburu ye marifa minan balo wajibati k'a dɔn caman de tun b'u bolo sɔrɔsiw y'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye juwe kalo tile 17 tɛmɛnen an ka sɔrɔsikulu wajibati k'a dɔn u bɛ munumunu salu la u ni bolofara dɔ bɛnna u ko min ma gati wajibati k'a dɔn yankadi ye olu b'a fɔ k'u b'u labɛn yɔrɔ min o fana kɛra Douana i k'a dɔn kilomɛtiri 40 o bɛ Douana ani ɲɔnɔ ni ɲɔgɔn cɛ wajibati u ye tabulu la sɛbɛnnikɛla ko moto i k'a dɔn téléphone portable caman min ye PM3 ye chargeur 6 min ye PKM a falen kisɛ la o den fila u y'o bɔsi o la sɛbɛnnikɛla ko min ye Bajangara mara ye ka taa jamana camancɛ bolo la wajibati k'a dɔn ni tasuma kɔni wululu la nin fan in bɛɛ fɛ u bɛ yɛrɛkɛ den o de la i k'a dɔn yɛrɛ kelen bɛ jamana fan caman na wajibati k'a dɔn jamana den an bɛ y'an dama ta sɔrɔdasi ye wajibati k'a dɔn i bɛ ninnu dɛmɛtɔ de ye i b'u tɛmɛtɔ 1 2 3 kabini i b'u ye kunnafoni lase o k'i bɔ a la wajibati dugu o dugu bɛ yen ko Bamanjuw kelen bɛ k'a lamini walima u dogolen don tu kɔnɔ u ka cidenw bɛ dugu kɔnɔ o dɔnnaw min bɛ essence san ka na d'u ma min bɛ malo san min bɛ sogo san min b'u ka ci kɛ ka na te ni sukoro san dugu kɔnɔ wajibati ka taa d'u ma tu kɔnɔ o de ye Bamanji yɛrɛ ye wajibati cɛ o cɛ mana minɛnw na i kan ka da k'i kan ko cɛ o cɛ b'a kalama karisa ye ninnu ka ciden ye e dun b'a kalama i y'i da d'a kan i den don i dɔgɔnin don i kɔrɔkɛ don a bɛɛ ye Bamanji fu gɔta bɛɛ a bɛɛ ye Bamanji t'a fɔ joona ni ma fɔ wajibati e yɛrɛ Bamanji sabula maa o maa bɛ Bamanji dɛmɛ jamana kɔnɔ e yɛrɛ Bamanji